Mali kono ani Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn b'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi an n'an ka dankɔrɔba dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Bakɔrɔba Samake jinɛtigi Bakɔrɔba Samake Bawaden Bali an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ bi baro min bɛ tali kɛ dɔɔni kɔnɔna la an sera a ma an bɛ fɛ ka ɲininkali caman tɛngu a la bi parce que cɛ min danna kama min nana kama an n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi cɛtigi Bakɔrɔba Samake an b'a fo ka waleɲumandɔn a ka foli di maaw ma fɔlɔ. Alhamdulillah rabbil alamin boss an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo an filɛbaga an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn nin waati in kɔnɔ. Bakɔrɔba e yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min i bɔra jɔn ni jɔn na? Alhamdulillah rabbil alamin ne ye Bakɔrɔba Samake ka bɔ Nuhu Samake la ka bɔ Hawa Mayiga la voilà donc ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Ɲamakɔrɔ kurani ma terminus 3nan i y'a mɛn nka n woloyɔrɔ mɔyɔrɔ o ye Jitumu ye. O diyara ye an b'i fo k'i waleɲumandɔn. Bakɔrɔba Samake an y'a mɛn k'a fɔ i ye jinɛtigi ye cɛ b'i ka dɔnni na jinɛtigiya a kɛr'i nakan na an bɛ fɛ k'i ɲininka jinɛko ye a nana na sira jumɛn fɛ? Alhamdulillah rabbil alamin boss tiɲɛ don n ye jinɛtigi ye n'i y'a ko jateminɛ bon jinɛko fana ne ka jinɛko tɛ ko n wulila ka gɛrɛ mɔgɔ la ka jinɛko kalan kɛ walima ko mɔgɔ dɔ de ye n bolo don jinɛko la ne ka jinɛko yɛrɛ sababu ye n danna kama boss n wolola kama parce que adamaden mɔgɔ mana dan fɛn fɛn kama diɲɛ kɔnɔ i bɛ kɛ o de ye donc ne ka jinɛko ye Ala yɛrɛ ye ne dan jinɛko kama parce que ne ni jinɛw jɛra ko caman na hali ne ka ɲɛko sababu a bɔra jinɛw de la donc ne ka jinɛko dakan de don donc voilà i dan sɔgɔ. O diyara ye an y'a ye an ka cɛkɔrɔbaw la u b'a fɔ ko ni jinɛ bɛ bɔ maa ye ko Ala bɛ fɛn dɔ d'i ma ka fɛn dɔ minɛ i la a bɛ se ka fɛn dɔ cɛ i ma ka fɛn dɔ fana k'i ye jinɛko y'o sababu ye Bakɔrɔba min n'a ɲɛ minɛn'a la ka jinɛko bange a bɔgɔ la mais an y'a ye k'a fɔ a bɛ laturu fana da o y'an kabakoya maa min ɲɛ tɛ ko la o ka laturu da n'a bɛ se ka kuma an ye o kɔnɔna la. Alhamdulillah rabbil alamin boss n bɛ laturu da n bɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye n bɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye jinɛko sira kan n bɛ tila ka filɛli kɛ mɔgɔw ye laturu fana sira kan alhamdulillah rabbil alamin parce que boss jinɛw sɔnna ka ne Bakɔrɔba ka ne kalan laturu la ka ne sɔn laturu so 16 la donc ni min kan ka kɛ boss ni ye laturu da n b'o dɔn ni min tɛ kɛ ni ye laturu da n b'o dɔn diɲɛ ko o ko ni ma faamu sɔrɔ a la boss ni ye laturu da alhamdulillah rabbil alamin n bɛ faamu jɔn sɔrɔ a la donc n ka laturu da in bɛɛ ye jinɛw ka kɛ de ye a bɛɛ ye jinɛw ka sɔnni de ye i dan sɔgɔ. Bakɔrɔba o diyara an ye an bɛ don baro kɔnɔna la bi an bɛ diɲɛlatigɛ yɔrɔ min na furuko u gɛlɛyara furu bɛ siri dɔw bɛ sa dɔw yɛrɛ fana tɛ furu sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ i bɛ se k'an bilasira o la dɔɔni kɔnɔna la a bɛ diya an ye. Alhamdulillah rabbil alamin boss n'i y'a jateminɛ bi bon furuko kumaw ka ca kosɛbɛ n'an ko an bɛ kuma furukow kan bon an bɛ se ka n'a ye an bɛ se ka kunnafɛnkow ta kɔnɔna na an bɛ se ka sababu caman ta kɔnɔ mais kunnafɛnko de ye bali ka furu i y'a mɛn ayi juguya de kɛra n kama walima dabali de kɛra n kama donc furuko nasira fan o fan boss n'i y'i jigi kɛ ne Bakɔrɔba ye n b'a ko lajɛ de n'a sababu ye jinɛko ye n b'o f'i ye n'a sababu tɛ jinɛko ye n'a sababu ye ko wɛrɛ de ye alhamdulillah boss n b'o f'i ye inshallah. O diyara ye Bakɔrɔba an b'i fo k'i waleɲumandɔn an nan'i fɛ yen an y'an senna yala i ka so kɔnɔ an ɲɛ bɛ dagaw sigilen na mais daga siriyɔrɔma saba bɛ yen ne y'o ye olu ye ne kabakoya parce que kabako dagaw dɔ n bolo n bɛ fɛ i k'i da don o dagako ninnu na n'a tɛ k'i ma baasi ye ni tana t'a la. Alhamdulillah rabbil alamin boss i bɛ ka kuma daga minnu kan donc daga ninnu nin bɛɛ ye jinɛw ka sɔn de parce que alhamdulillah boss ne bɛ jinɛ ninnu fɔ n b'u barika da u ye ne Bakɔrɔba u ye fɛn bɛɛ kɛ ne Bakɔrɔba ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔ donc daga minnu bɛ ne bolo boss dagaw b'a la an ko olu ma ko juguya dagaw juguya mana kɛ maa kɔ cogo o cogo n'i y'olu jiw sɔrɔ k'a ko alhamdulillah rabbil alamin i bɛ lafiya sɔrɔ i ka laɲiniw na dagaw b'a la daga minnu bɛ yen n'u bɛ siri juguw tigɛ ka bɔ mɔgɔw la dagaw yɛrɛ fana b'a la daga minnu bɛ yen n'i y'u sɔrɔ k'u ko i ka nafolo ko alhamdulillah rabbil alamin n'i tɛ nafolo sɔrɔ n'i ye daga ninnu ko i bɛ nafolo sɔrɔ ni siri de b'i kan n'i y'u ko siri bɛ wuli ka bɔ yen juguya de b'i kan n'i y'u ko o juguyaw bɛ wuli ka bɔ yen nɔ donc daga ninnu a bɛɛ n'a nafa a bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don. O diyara ye Bakɔrɔba an nana jama fana sɔrɔ i fɛ yen jama in bɛ ka sɔngo ko bololanɛgɛ ani wusula lahala jumɛn bɛ bololanɛgɛ ko in ni wusulanko in na i bolo?
Alhamdulillah rabbil alamina ne ka bula nɛgɛ ko maaw bɛ caman ɲɛdɔn o la saw parce que jinɛ bula nɛgɛ bɛ ne bakɔrɔba bolo n'i ye bula nɛgɛ in sɔrɔ boss i mana don i tɛgɛ la ni haminanko min ye dɔrɔn ni ala sɔnna ma ala b'an dɛmɛ o ko bɛ dilan y'a ye donc wusulan fana o ye maa minnu bɛ yen n'u ka baara ye jago ye maa minnu bɛ yen n'u tɛ sɔrɔ kɛ donc n'olu y'o sɔrɔ k'o wusu alhamdulillah a bɛ kɛ sababu ye a bɛ garizigɛw fɔni a bɛ kɛ sababu ye a bɛ siri juguw tigɛ a bɛ kɛ sababu ye a b'i ka sɔrɔ siraw dayɛlɛ donc bula nɛgɛ ni warijɛ fɛ bula nɛgɛ ni wusulan n'i y'a ta i haminanko min kama bula nɛgɛ in n'i y'a ta min kama dɔrɔn alhamdulillah a b'o de dilan i ye. o diyara n ye halisa an bɛ to ɲininkali kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ i ka baarakɛta dɔw bɛ na i b'a fɔ k'aw ka taa dɔw kɛ ji la i b'a fɔ aw ka taa dɔw kɛ kulu la i b'a fɔ aw ka taa dɔw kɛ kungo kɔnɔ sababu jumɛn de b'o la i bolo. boss jinɛko nasira kow ka ca jinɛko la donc ni baara dɔw nana an bɛ taa o kɛ jidaw la baara dɔw mana na an bɛ taa kulu sanfɛlaw la baara dɔw mana na an bɛ taa kungo kɔnɔnaw la parce que n'i ye jinɛko yɛrɛ fana ta k'a lajɛ boss jinɛ bɛɛ n'a sigiyɔrɔ de don y'a mɛn jila jinɛw bɛ yen y'a mɛn olu n'u sigiyɔrɔ don kulu sanfɛ jinɛw bɛ yen olu n'u sigiyɔrɔ don kungo kɔnɔ jinɛw yɛrɛ fana bɛ yen olu bɛɛ n'u sigiyɔrɔ don donc jateminɛw de bɛ kɛ fɔlɔ k'a dɔn e yɛrɛ ka ko kan ka dilan fan jumɛn de ni min kan ka dilan ba la an bɛ taa ba la ni min kan ka dilan kulu sanfɛ an bɛ taa yen ni min yɛrɛ kan ka dilan kungo kɔnɔ alhamdulillah an bɛ taa ka taa o mako dilan i ye kungo kɔnɔ i ni ko. Bakɔrɔba o diyara n ye bi an bɛɛ lajɛlen an hakili wililen don i da don kuma dɔw la mais i ma walawala n ye i ye dagako kuma i y'a fɔ an ye mais anw bɛɛ kɔnɔna fililen don jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka sababu kɛ mun ye nafoloko dun a fɔra ye k'a baara b'e bolo k'a tɛ ci a tɛ yɛgɛyɛgɛ n bɛ fɛ k'i da don nafoloko in na k'a baara ɲɛfɔ an ye taasiraw fɛ i bɛ taa ni taasira minnu ye. alhamdulillah rabbil alamina boss nafolo ye fɛnba ye cɛ mana wuli ko nafolo muso mana wuli ko nafolo nka n'i y'a nafolo ko n'i ye nafolo ko ta k'a jate minɛ boss nafolo caman bɛ jinɛw bolo boss nafolo sababu caman bɛ ne bakɔrɔba Samake bolo ni ne bakɔrɔba Samake ye ɲɔgɔn sɔrɔ boss nafolo ko sira o sira kan n b'i ka ko de ta k'a lajɛ i ni nafolo baara min ka kan ne bakɔrɔba b'o k'i ye i b'o nafolo sɔrɔ sinon an bɛ don min na i ko bi maaw tɔɔrɔla kosɛbɛ maaw ɲanina kosɛbɛ u ye ko caman de kɛ nafolo ko la boss a si tɛ ka ɲɛ maa caman de y'u nɛgɛn ka nkalon caman tigiw ye nafolo ko la n bɛ nin k'i ye n bɛ nin k'i ye n bɛ nin k'i ye boss nka nafolo ko a bɛ jate minɛ de n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a jate minɛ nafolo baara filɛ i b'a kɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ ɲɛ a bolo i b'a kɛ dɔ ye a tɛ ɲɛ a bolo mais f'i k'a tigi ka ko de ta k'a lajɛ nafolo baara sugu jumɛn de bɛ yen n'i kan k'o k'a ye n'o bɛ ɲɛ a bolo donc n'i y'o ɲɛɲini sisan donc i kan ka nafolo baara min k'a ye i bɛ sɔrɔ k'o dɔn donc n'i y'o k'a ye alhamdulillah rabbil alamin a ka laɲiniw bɛ sabati o kɔnɔ. bi an bɛ dɔɔni soba kɔnɔ min ye jinɛtigi bakɔrɔba Samake fɛ yen Bawaden Bali an bɛ to ɲininkali kɔnɔna la an b'a ɲininka maa caman bɛ kɔfɛ u tɔɔrɔlen don ka sababu kɛ papier kow ye walima u bɛ se k'u jigi sɛmɛ i la wa. alhamdulillah rabbil alamin boss min ye papier ko ye donc an ye maa caman dɛmɛ papier ko la alhamdulillah rabbil alamin maa o maa de bɛ boss ko e y'i bolo don k'i sen don k'i bolo don i ka papier ko la n'i ye jigi kɛ ne bakɔrɔba ye an b'a ko kalifa jinɛw la ni ala sɔnna ma boss i ka papier ko a mana gɛlɛya cogo o cogo a bɛ ɲɛ sɔrɔ nka ne bakɔrɔba ka ko caman bɛ yen fɔlɔ sani n ka don a kɔnɔ n b'a jate minɛ fɔlɔ de donc ni n y'a jate minɛ n'a kan ka ɲɛ cogo min na donc n b'o ɲɛ f'i ɲɛna y'a ye donc n ka ko bɛɛ taabolo daminɛ ye filɛliw de ye fɔlɔ ka jateminɛ kɛ ko lahalayaw la nin kan ka ɲɛ sira jumɛn fɛ donc n'an y'o ɲini k'o dɔn an kan k'i dɛmɛ cogo min an bɛ sɔrɔ k'o ɲɛ f'i ye. o diyara n ye n'an donna ɲininkali kɔnɔ an ka misɛn dɔɔni parce que i bɛ filɛli kɛ fɛn min yɛrɛ ye ne kabakoya o ye laturuko ye laturuko ye a nana na sira jumɛn fɛ ni sira k'i da don a la dɔɔni a bɛ diya n ye parce que e maa min ɲɛ tɛ ko la ka laturu da k'a fɛsɛfɛsɛ ka maaw ta f'u ye o ye ɲɛntan kɛlen ka maaw bɔ yelen na n bɛ fɛ ka sababu dɔ sɔrɔ o kɔnɔna la. boss o kuma diyara n ye kosɛbɛ n'i ye a jate minɛ boss ɲɛ filɛ ɲɛ bɛ yeli de kɛ nka ka kow la kodɔn k'u walawala k'u fɛsɛfɛsɛ hakiliko de b'o la ka tila ka hakiliko fana ta ka tila ka jinɛko fara o ka boss o ye koba ye koyi y'a mɛn ne ka laturuda man k'i kamana gan parce que n'i y'a jate minɛ ne ka laturuda jinɛw de ye ne bakɔrɔba bolo don laturu la ka laturu da cogo yira ne la ka laturu so 16 boss k'a ta k'a don ne bakɔrɔba kunkolo la donc ni ne k'i ma fɛn fɛn bɛ kɛ laturu kɔnɔ ala barika la a bɛ kɛ ni ne k'i ma min tɛ kɛ laturu kɔnɔ ala barika la o tɛ kɛ donc n ka laturu ko jinɛko de don n ma kalan mɔgɔ bolo bɔn mɔgɔ man bolo don a la donc ni ye laturu dɔn jinɛw yɛrɛ ka hali bi kanu de kɔnɔna na y'a mɛn i dan sɔgɔ.
Barwa o diyara n ye an y'a ye k'a fɔ arajo maaw bɛ na i nɔfɛ i tɛ sɔn kuma ma tele maaw bɛ n'i nɔfɛ i tɛ sɔn kuma ma mais an yɛrɛ ka timinandiya kɔnɔna la bi an sera ka baro kɛ mun de la e tɛ sɔn kuma ma di. Boss n'i y'a ye ne tɛ sɔn kuma ma boss n'i y'a jate minɛ bi boss dɔɔni kuma de cayara kojugu n'i y'a kow ta k'a jate minɛ c'est à dire boss mɔgɔ o mɔgɔ mana dɛsɛ baara la o b'i sigi k'i yɛrɛ kɛ dɔɔnikɛla ye maaw ka nafolow bɛ tiɲɛ c'est à dire kumakɛla cayara kojugu boss dɔɔnibaa yɛrɛ bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ makotigi kan hali bi boss makow de tɛ ka dilan donc n'an y'an miiri o ma o de la waati dɔw an bɛ salaya kuma la nka wajibi fana y'i ka kuma parce que adamaden bi bi in na kɔnɔbara a ci muru ye da ye donc n'aw nana an ɲininka waati dɔw la an bɛ se ka kuma fɛ mais waati dɔw fana gɛlɛya bɛ se ka don a la parce que kuma dɔw hali an ka jinɛw yɛrɛ fana n'u ma yamaruya d'an ma an n'aw ka se ka sigi ka baro kɛ i bɛ taa sɔrɔ an kɛ man di ka baro ɲɛ sɔrɔ k'a kɛ wala o bɛɛ b'a ko kɔnɔ i dansɔgɔ. An ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ n'i fɛ yen i b'u labila kun jumɛn bɛ na n'a ye n'i b'u labila. Boss alhamdulilayi rabil alamina maa dɔw bɛ n'an fɛ an b'u labila parce que mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo boss i tɛ se ka mɔgɔ bɛɛ mako dilan mɔgɔninfin adamaden ye ko dɔn bɛɛ mɛ maaninfin tɛ ko bɛɛ dɔn koyi e mana kɛ cogo o cogo i bɛ se ko dɔ la mais ko dɔ bɛ yen nɔ i tɛ se a la donc o de kama an bɛ se ka mɔgɔ minnu mako dilan an bɛ don olu jigi kɔrɔ olu k'olu mako dilan an tɛ se ka mɔgɔ minnu mako dilan n'olu sera ma an b'a f'i ye k'i ka sababu t'an bolo donc o tɛ dɔ wɛrɛ ye maa ko dɔn bɛɛ ye ko bɛɛ dɔn tɛ o de y'o sababu ye. An tora o kɔnɔna la fana an ye ɲininkaliw kɛ a fɔra an ye ko don fila bɛ yen k'i tɛ filɛli kɛ o don fila la o don fila ye don ɲuman ani don ɲuman ye sababu jumɛn b'a la i tɛ filɛli kɛ o don fila kɔnɔna la. wala alhamdulilayi rabil alamina n'i ye ne ka kibaru ta k'a jate minɛ fana ne bɛ filɛli kɛ don bɛɛ dɛ mais araba ni juma n tɛ baara de kɛ mɔgɔw ye i y'a mɛn araba ni juma o ye jinɛw yɛrɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnen k'a yira ne bakɔrɔba la ne tɛ baara kɛ araba ni juma donc n'o tɛ don bɛɛ ka kan n ka filɛli la mais ka sigi ka baara kɛ don o don n bɛ baara kɛ fo araba ni juma de n tɛ baara kɛ wala donc o ye n ka jinɛw yɛrɛ ka yamaruya ye k'o di ne bakɔrɔba ma i ni ko. An ka ɲininkaliw fana kɔnɔna la an ni dɔ kumana o ye dɔ yira an na k'a kɔnɔna fililen ser'e ma ka sababu kɛ bana jugu ye k'i y'a furakɛ mais ne yɛrɛ y'a tigi ye n ma d'a la bakɔrɔba n bɛ fɛ k'i ɲininka n ye nin tigi ye lahala min na ma a kunnama ye dɛ mais a bilama min fɔra n y'a kan k'a ye tan bi o ye ne kɔnɔna ban dɔɔni ne bɛ se ka kuma o la n'o tɛ k'i ma baasi ye. alhamdulilayi rabil alamina boss an bɛ maaw furakɛ o boss an bɛ maa degunnen caman furakɛ boss mun ka di ne bakɔrɔba yɛrɛ ye bana sidɔnbali banabaatɔ min ko ne donna fan bɛɛ fɛ ka kɔrɔ yala ka tilebi yala ne ma ɲɛ sɔrɔ n ka banako la n ma sababu sɔrɔ n ka banako la boss o ka di ne ye kosɛbɛ parce que ni banabaatɔ sera ne ma n b'i ka ko lajɛ boss ni jinɛw y'a yira k'a fɔ k'e kɔni ka sababu bɛ ne bolo a mana kɛ bana sugu o sugu ye alhamdulilayi rabil alamina n'an ye furaw bɔ ka d'i ma a bɛ kɛnɛya o bana ninnu fana kɔnɔ dabali banaw b'a la juguya banaw b'a la siri juguw b'a la donc a nasiraw ka can a ju ye dɔrɔn ni degun kɔni b'i la n'i y'an wele ni i ka degun fɔ an ye dɔrɔn a banna donc n'an ye jateminɛ kɛ kow la a degun kan ka wuli cogo min na an b'a jateminɛ donc jinɛw b'an dɛmɛ n'ala sɔnna an b'i dɛmɛ o ko bɛ nɔgɔya. An ka sɛgɛsɛgɛliw fana y'a jira an na ko i ye ekɔli kalan kɛ ko mais ko kalan de tiɲɛn'i ma kabako. alhamdulilayi rabil alamina boss n ye kalanw kɛ parce que ne bakɔrɔba n y'o de f'i ye waati tɛmɛna ne bakɔrɔba tun bɛ yeli kɛ n bɛ taa fan bɛɛ fɛ n yɛrɛ ye n ye kalanw kɛ ka tɛmɛ mais ɲɛ ko jinɛ ko de nana don ne bakɔrɔba yɛrɛ ka ko la o de ye n bɔ kalankow sira kan ka n bɔ baara caman sira kan ka n sigi ka n kɛ dɔnnibaa ye donc alhamdulilayi rabil alamina an bɛ jinɛw fɔ k'u barikada an bɛ don min na i ko bi kɔni ne bakɔrɔba tɛ baara fila kɛ ni n ka jinɛ ko in tɛ. o diyara n ye bakɔrɔba bi bi in na i sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn ma. an bɛ don min ko bi ne sigiyɔrɔ bɛnnen don ɲamakɔrɔ kurani terminisi sabanan bamakɔ ɲamakɔrɔ kurani terminisi sabanan ne sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ne ma. walima bakɔrɔba nɛgɛjuru sira b'i la kɔfɛmɔgɔw ani kɔnɔnamɔgɔw n'o ye an maliyɛnw ye an bɛ se k'i lasɔrɔ cogo min nɔgɔya kɔnɔna la n'a tɛ k'i ma baasi ye. alhamdulilayi rabil alamina nɛgɛjuru sira bɛ n bolo ni maa min b'a fɛ k'an wele n'i ye n wele 76 24 65 34 n'i ye n wele o numéro la dɔrɔn alhamdulilayi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye n wele nin numéro in na 76 24 65 34 n'i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye n wele o la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah n'ala ka jɛ ye.
mais rendez-vous de bɛ ta ni ye wa walima ni n'a tigi ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'aw bɛnna ko la baaraw bɛ kɛ de wa ou bien aw bɛ taa sira ɲuman fɛ. non boss n'i ye ne wele dɔrɔn a banna n bɛ n ka laadaw f'i ye ne ka filɛli wariw ni n y'olu ɲɛ f'i ye donc n'i y'o laada bɔ a sira fɛ dɔrɔn n b'i ka ko lajɛ n'i ye n wele n bɛ se ka jaabi d'i ma o ye maa minnu tɛ se ka na n bara mais n'i bɛ se ka na fana n'i nana i ka kungo bɛ lajɛ i ka jaabiw bɛ f'i ye ni ala ka jɛ ye. folikan ɲuman b'i bolo k'a di maa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. nin waati la an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo k'an filɛbaga bɛɛ fo y'a mɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko nin kun ye ne e boss ka baro ye donc k'a ta k'a di diɲɛ ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. karamɔgɔba ye an b'a fɔ min ye Bakɔrɔba Sabake jinɛtigi Bakɔrɔba Sabake bawaden Bali ye ala y'a n'a garisɛgɛ ɲɔgɔn na bi an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ko k'an bɛɛ waatiw kɔnɔna la k'a dansogo k'a ni ko baro a diyara an ye ale tɛ sɔrɔ don bɛɛ an b'aw bɛɛ fo aw dansogo aw ni ko.